sababu kanbagaw aw ni sɔgɔma nɛgɛ kaɲa sekin sangaɲa 2 o tanan gosira anw fɛ yan o waati kelen filɛ ni Amadu Tembeli ale ka moto b'a la ka transit bureau la sɔgɔmada in na o waati kelen kanbagaw o filɛ ni Musa Abakrim Keli ale ka moto la ka denbaya la sɔgɔmada in na o waati kelen fana o filɛ ni Lasana Kone ka moto b'a la sɔgɔmada in na a ka denbaya la o waati kelen kanbagaw o filɛ ni Tilekan Sanogo ka moto la ka denbaya la Zeguaya o waati kelen fana o bɛ sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye sini ye 22 an b'a ladɔnniya k'a fɔ Zeguwa mairie kɛlen bɛ ka a bolo da cogo min kunungo kunnafoniw sera ma tɛgɛnɔ bila kɛra gafe na maa min fɛ o ye commune maire Bakari Kulubali ale ni patron ma Bamba ni o ye a labɛnbaga jɛkulu ɲɛmaa ye Florence Parly Faranskaw ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ sɔrɔdasiw ka lahalaw ma a tun bɛ yan kunu taama la taama min ni a nana fɛla fɔ hali n'a sɔrɔ colonel Sadio Kamara ma bɛrɛ fɔ a la ale nana yira k'a fɔ Russie jamana ka maa minnu bɛ na ko Faransi ti jɛ n'a a ye ninnu de sɔgɔmada in na dɔnkibaru o bakuruba ye dɔnkibaru min ni Karim Sibiri bɛna lase aw ma sɔgɔmada in na an bɛ dugawu don kɛ Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma jamanaw a ma duman tigɛ la an b'a to ɲininkaw fɛ ni ye tikan ye an bɛna min kɔnɔ kuma lase aw ma bani saraka bɔ don Ala ma hinala Sheikh Usman Dambele ni u b'a fɔ ma ko Usman Gunjo ko na Ala y'a ka kalifa minɛ a la kalo min filan kunna tile 16 san 2021 ko a sarakati bɔ na Ala ma ko wɛrɛ kɛ u bilalen bɛ ka sigi sɔgɔmada kɔnɔ o siratigɛ la ko a ka du filɛ ni Lafiyabugu misiriba min filɛ kulu kɔfɛ ko a ka misiri bɛ yen o la kɛlen bɛ ka Lafiyabugu ka bɛɛ wele ni saraka bɔ in na sigiɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen welelen bɛ saraka bɔ in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Elhadji Abu Sanogo ka fara kadiriya tɔnden fɛn fɛn bɛ Zeguaya imam fɛn fɛn bɛ Zeguaya ka fara sulama bɛɛ lajɛlen kan Zeguaya fila karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ Zegua k'u bɛɛ lajɛlen bonya bɛ saraka bɔ in kɔnɔna na transitaire u bɛɛ lajɛlen bonya bɛ a kɔnɔna na nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Amadu Tembeli Dra Mayiga Isufu Buware Magan Fofana Galgɔlɔgɔ a n'a a lamini ko o bɛɛ lajɛlen welelen bɛ a kɛnɛ kan fɛn min n'o ye dugutigilakaw Fatoma Watara Elhadji Dawuda Watara Nampaga Berete Kasim Kulubali Lom k'u bɛɛ lajɛlen welelen don ni saraka bɔ kɛnɛ kan a bɛ kɛ sini sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 7 o waati la 22 septembre o ye sini ye Mali yɛrɛ kuru kɛra bɛɛ lajɛlen Mali ye san 61 sɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya o hukumu kɔnɔna na o siratigɛ la an bɛ Ala dɔnniya k'a fɔ ko laadala ko la ni nin don in sera hakili bɛ jigin maa minnu kɛra sababu ye ka Mali yɛrɛ tu fɔlɔ tigɛ hakili bɛ jigin olu la ka sɔrɔ ka don jamana yɛrɛ ka ɲɛtaa kumaw la o la an fɛ yan n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ ka sanga 22 septembre ma ko commune maire kɛlen bɛ ka wele se bɛɛ lajɛlen ma walasa bɛɛ bɛ se k'i ɲɛ don nin fɛn kofɔlen in na cogo min na n'o ye 22 septembre 2021 nɛgɛsoboli b'a la fɛn caman b'a la o siratigɛ la ko
u bɛ a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka na ni 22 septembre a kɛnɛ kan sini sɔgɔma faamuyali ko ɲuman ɲininen don a fɛ ni tiga in na. Mali kibaruyaw la Florence Parly ale tun bɛ taama la an fɛ yan kunun. Kunɲɔgɔn kelen yɛrɛ tɛ dafa tun ni Mali ka ciladen dɔ ma na Bamakɔ yan. Hakɛto ye ni Faransi ka ciladen dɔ ma na Bamakɔ ka sanga gɛlɛya min bɛ Mali ale yɛrɛ ni Faransi cɛ bi. Kabiri Faransi y'a yira tuma min na ni coup d'état kɛra bandaw la ko o ma coup d'état o ma bɛn u ma wa ko ni ninnu ma bɔ yen n'o ye Assimi Goïta ale ni Sadio Kamara n'u ma bɔ yen ko olu bɛ n'u ka kasaw ani kosow kuru. O donni bi cɛ bɛn kɔni tɛ Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ. Min bɛ ka Faransi sɛgɛn ko in bɛɛ lajɛlen na ale kunun ta ɲɔgɔn ye fana kɛra o cogo la. Florence Parly nana ka na kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔ k'a daminɛ kabini a na kuma fo ka taa s'a taa kuma la a ma fɛn fɔ a ye fɛn fɛn fɔ colonel Sadio Kamara ma a m'a fɔ hunna ko kuma min a b'o hunna minɛ ka to ten. A ma ɲa a bɔtɔ ka segin a tilara ka segin a nɔ kan ka Sadio Kamara wele k'a don so kɔnɔ. O kumaw fana min fɔra a ye fɛn fɛn fɔ ye kunnafoni kunda Sadio bɔra ka min fɔ a ye fɛn fɛn fɔ kɛnɛma ko kelen pe de don a sɛgɛnna o kelen de kan. Sadio fana m'a fɔ a m'a fɔ han. A ko ne ye min jira Florence Parly ko yɛlɛma bɛna don olu ka baara taabolo la ko o ti jɛn a ye k'a fɔ ko fɛn bɛ n'o ye Russie jamana ko o maa wɛrɛw bɛ na ka na fara lakana sira la Mali la ko Faransi ko u ti sɔn ko ni Assimi Goïta y'a kɛ ko fɛn bɛ bɔ a la min ka gɛlɛn kosɛbɛ. Florence Parly ko n'a y'a sɔrɔ jamana ɲɛmaa ye min fɔ n'o ye Emmanuel Macron ye ko Faransi bɛna taa ka bɔ Mali la ko n'o kuma don k'o bɔra ma ko Faransi bɛna to Mali la ko bɛna yɛlɛma don fana u ka baaraw taabolo la Kidal saw Tawudenew Gao k'u bɛna yɛlɛma don a bɛɛ lajɛlen na ka sira di Mali sɔrɔsiw ma u ka taa o yɔrɔ kofɔlenw la. Ko nka fana bɛ min fɔ Florence Parly ka kuma don k'a b'a yira Malidenw la k'a fɔ dɛmɛbaga wɛrɛw bɛ nalen Wulumani b'o la Norvège b'o la ani Australie b'o la. O baara minnu bɛ senna bi ko Mali kana to fiyewu o baaraw ka tiɲɛ. Ko Mali ka kumaw mɛnna ale nana de ko ni ɲɛtaa bɛ maa min kɔnɔna na k'o tigi ka sira sɔrɔ ka di n'i y'a k'a tubabukan bayɛlɛma o tigi dɛmɛ ka di. O nana ye sa k'a fɔ tiɲɛ na ko jamana bɛ minnu bolo ta ko hakilina dɔ b'o la minnu ka ɲi. N bala dɔnna k'a fɔ Florence Parly kɔni tuma min na n'a bɔra Niger ka bɔ Burkina Faso a nana Mali la kunun de wa a dun ma mɛn kuma ninnu bannen kɔfɛ colonel Sadio Kamara a ye jɔnjɔn dɔ d'a ma k'a ladiya ko Faransi y'a seko n'a damayira caman kɛ Mali yɛrɛ kɔni ka lakana ko in na. Kunnafonidilaw de ye ɲininkali kun bɛ ka ɲininkali k'a la. O dɔw jaabira dɔw ma jaabi. San 8 gɛlɛya min bɛ yen n'a to ɲininkaw fɛ n'a nana fɔ ko kura ko Faransi dɛsɛra Américains bɛ yan diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ yan ko kura k'u bɛna taa maa wɛrɛ nɔfɛ n'o bɛ tali kɛ Wulumani ani Norvège la a kamanagan ye maa bɛɛ sɔrɔ kunun. Russie weleli de ye fɛn ye nin ko in na walima ko min bɛ Mali la o dabaliban de bɛ maaw la tan bi. O siratigɛ la n'o tɛ Faransi bɛ yɔrɔ min na Faransi nana tile kelen walima tile fila ka maa minnu gɛn ka t'u daga Kidal diɲɛ bɛɛ lajɛlen de bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ o kunna yan Mali la ko min don k'a ko ka bɔ Mali yɛrɛ ma fura wɛrɛ t'a la
nin ko in bɛɛ lajɛlen bɛ sigi ka lajɛ a bɛna kun cɛ min na o de la kunnafonidilaw ye ɲininkali kɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso kunnafonidilaw min filɛ nin ye Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ ni Burkina ani Niger y'i sigi ka nin lajɛ ko a ko bɛɛ lajɛlen de filɛ maaw ɲɛkɔrɔ tan ko min don ko wɛrɛ tɛ jadisi wɛrɛ tɛ min don bi bɛɛ lajɛlen y'a faamu ale Faransi yɛrɛ y'a faamu k'a fɔ bɛɛ y'a faamu nka u bɛ min nɔfɛ foyi t'o bali fɛn min b'o bali u labɛnnen bɛ min kama sisan mɔgɔw ka yecogo la o ye kɛlɛ yɛrɛ yɛrɛ de ye ka da kan u mako bɛ Mali la wa ni a fɔra nin cogo in na n'a ma faamu fo n'a nana ye o nana siran kosɛbɛ Rusi jamana ɲɛ n'o tɛ Faransi labɛnnen bɛ kɛlɛ yɛrɛ yɛrɛ de kama Mali ko in na n'o tɛ ko in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ n'a nana ye k'a fɔ Emmanuel Macron jamana ɲɛmaa ale ko Faransi sɔrɔdasiw bɛna bɔ Mali la Sogɛl Kokala Mayiga ko n'u bɛ bɔ Mali la Mali lankolon bɛna to jɔn de bolo kana tila k'a fɔ k'u bɛ sigi Mali la kana laban a fɔ ko Rusi lakanabaaw bɛna a kɛra kabako dan ye Faransi ko k'a ti kɛ kunun kɔni Florence Parly a nana nin fɔ Colonel Sadio Kamara fana ma foyi fɔ a ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ o ma foyi fɔ APS denmisɛnnin 2000 sira dil'olu ma kunun o bɛna cari Mali fan bɛɛ lajɛlen na walasa ka taa baara kalanw kɛ n'an b'a fɔ ma ko stage Mali jeunesse ɲɛmaa a ye drapeau di APS denmisɛnnin minnu bɛna cari sisan Mali kɔnɔna na ni o tɔgɔ ye Fuseni Konde a ye drapeau di Fuseni Konde ma kunun denmisɛnnin fɛn fɛn ni maa 2000 in bɛɛ lajɛlen k'i kali k'i siɲɛ ka fɔ i tɛ jamana janfa o kɛra APS yɛrɛ ɲɛmaaba Yaya Zan Konare ale kɔni fana y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na comme sisan minnu talen filɛ nin ye o k'a kɛ i n'a fɔ olu ye baarakɛla lakikaw ye kana ni misali ɲumanw ye ka b'u ka formation kɛyɔrɔ la Sogɛl Kokala Mayiga tun bɛ nin kɛnɛ kan kalo 12 de dilen filɛ denmisɛnnin ninnu ma u bɛ cari Mali fan bɛɛ lajɛlen na ka taa u ka baaradegiw kɛ minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ baaraɲɔgɔnya sira ani baara yɛrɛ ma Mali la n'o bɛ tali kɛ minisiri Bakari Dunbiya la ale kɔni ye nin kunnafoni de kunun ko u k'a lajɛ ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman yɛrɛ kɔnɔna ATTBU an m'a faamu ten logements sociaux o 10,200 ni 560 min bɛ Mali la Asimi kalikan don ko nafolo tɛ se ka don Mali fɛnw la ka tila k'o fili ten ko logements sociaux bɛ yen yiri bɛ ka falen o kɔnɔ o kɔnɔna bɛ tiɲɛlen don walima dɔw yɛrɛ kɛlen bɛ ka taa ta k'a k'u yɛrɛ ta ye hali n'a ma a ma di u ma o de baaraw daminɛna kunun a kɛra Kati sirakɔrɔ ale ni Tabakɔrɔ a ma ladɔnniya k'a fɔ logements sociaux 5,636 o de baaraw daminɛna yanni ka se ka a tɔw ma Birema Kemena ale ye logements sociaux o jɛkulu ɲɛmaa ye a y'a jira k'a fɔ logements sociaux min bɛna di kalo la 9,400 o bɛ tigɛ sara la kalo o kalo san 25 kɔnɔna na o ye logements sociaux so dɔ ye min ka dɔgɔ min b'o sanfɛ k'o bɛ sara san o san kalo o kalo 18,800 ko o bɛ sara kalo san 25 kɔnɔna na tuma min na ni kuma dira Asimi Goyita ma Asimi y'a jira k'a fɔ Mali Bamakɔka walima Malidenw mako bɛ so la kosɛbɛ ko nka ka so jɔ ten maa t'a la yali ko o fana tɛ tiɲɛli de ye wa o siratigɛ la a ye tile di maa caman ma kunun ko o ka taa don u ka sow la walasa olu fana se ka sotigiya kɛ cogo min na ka a hinɛ se u ka denmisɛnninw ma Burkina Faso kaw olu kɔni bɛ wulikajɔ min na a laban ye min ye Roch-Marc Christian Kabore k'a bɛ sɛgɛn kosɛbɛ fɛn fɛn filɛ ka kɛ nin ye Mali la Burkinakaw sigilen bɛ ka nin lajɛ hali tile 2 in na tun Burkinaka dɔw bolinaw nin na kɛ bɛ nin bɛɛ la fɛrɛ tɛ ka sɔrɔ fagali na o de dabaliban bɛ maaw la o bɛɛ lajɛlen n'a taw ta ten jamana ɲɛmaa Roch-Marc Christian Kabore sigilen bɛ ten k'a bolo 2 da sen kan
ni tiɲɛli kɛra kuma min na ko a bɛna fɔ de k'a fɔ ko ka tasi bilaku ye wa sani tasi ka bila i seko ni damayira n'i y'o kɛ yala o man fisa ni tasi bilaba in ye wa o la caman y'a ja k'a fɔ Roch-Marc Christian Kaboré Burkina Faso ani jamana si tɛ kelen a k'a lajɛ ka ko in ta sɛbɛ la n'a ma ta sɛbɛ la a laban a bɛna gɛlɛyaba sɔrɔ ko in na min bɛ a yɛrɛ kamana gan donna a nataw la réseaux sociaux min filɛ nin Sokoto Nigeria mara la ko gouvernement min bɛ Nigeria o ye réseau tigɛ a bɛɛ la ka kunnafoni tigɛ ka da kan Sokoto mara Nigeria olu kɔni kɛlen bɛ yɔrɔ bi yɔrɔ min ni gɛlɛyaba b'a la don o don i b'a mɛn k'a fɔ denmisɛnnin jɛkulu dɔ tomina lakɔlidenw bɛ tomi kuma bɛɛ ka taa o bɛ taa kulankolon kɛ dɔw la o bɛ tila u bɛ wari ɲini dɔw la o ye baara min ni fɛrɛ ma sɔrɔ a la ko a tɛ bɛn wa o dun b'a kunnafoni de di réseaux sociaux réseau minnu bɛ yen k'o de kɛ ka teli ka kunnafoni di ɲɔgɔn ma o de la u ye nin yɔrɔ kofɔlen bɔ kunnafoni ko la tile 2 in na